Khalifa production jabaran filɛbagaw an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn an minnu bɛ anw filɛ sanga a n'a ka waati aw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ani aw mana kɛ lawuda la k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn ani an ka plateforme bɛɛ lajɛlen kan i n'a fɔ n bɛ deli k'o fɔ aw ɲɛna n kelen b'a bɛɛ dɔn e kana se ka fiyewu i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ bolo dɔgɔnin kelen ale tɛ bɛlɛ ta ne kunnafoni minɛ maa la dɔrɔn i kana se ka fiyewu i bɛ kunnasiri de di a ma o de kun kɔnɔna la anw bɛ ka yan kari o kari ka kunnafoniw fara ɲɔgɔn kan ni ka a di aw ma an ka todunkan na i n'a fɔ n bɛ deli k'a fɔ an na cogoya min na kumaso kɔnɔna la ne ni n balimamuso bi yan k'an sutu jarama ka fara an ka dibila baarakɛlaw kan k'an sutu ça va lagare k'an jumɛn ye kori basi la seli dun alhamdulillah an bɛ ala tanu ɲuman tɛmɛna awɔ i ye sogo caman ye n ye seko don o dun ko kalo in k'a b'i a bɛ to k'i dogana nka an b'a ɲini k'a diyagoya an bɛ an filɛlikɛ jɛkulu fo fɔlɔ sogo de b'i kan halisa ayi sogo tɛ n kan ou bien fɛn in de b'i kan jumɛn de énergie kɛ finteni aw bari kɔni énergie bɛ baara da mɔgɔ kan sisan wala hali kɔngɔ t'a da i kan t'o da mɔgɔ n'ala lagare an b'an filɛlikɛ jɛkulu fo halisa ko o bɛɛ lajɛlen sanbɛ k'ala k'an ka sanw cɛya ala ka hamina ko bɛɛ nɔgɔya yarabi k'an kisi gɛrɛgɛrɛw ma ka san in hɛrɛ k'o kunsiya ma ala ka a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ nafolo caman nɔgɔya o tɔgɔ bɔr'i kɔnɔ ayi tɔgɔ tɛ se ka i n'a fɔ n yɛrɛ bɛ deli k'a fɔ cogoya min na n'a ma ɲa ka wele bɛ s'an ma o ka sɔrɔ an bɛ building kɔnɔ ka taa an bila building kɔnɔ yan fɛ kosɛbɛ ayiwa lagare kuma b'i bolo kan surtout i n'a fɔ i yɛrɛ b'a kalama cogoya min na an ka bi kunnafoni caman tɛ ka sabu kɛ jamana in bɛ lahala min ka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni dɔgɔkun tɛmɛlen kɔnɔna kumaw sɛbɛkɔrɔ cayara kuma min ni a bɛ tu anw yɛrɛ la dɔɔni an kunnafonidilaw a bɛ tu anw yɛrɛ la dɔɔni ani an ka jamana marabagaw ko an ka parti politiques kan surtout ko olu fɛnɛ ka u ka activité bɛɛ lajɛlen suspendi yakila ye jumɛn ni kunnafoni la fɔlɔ ayiwa lagare n'i y'a jate minɛ fɔlɔ ne bɛna a daminɛ anw kunnafonidilaw la tiɲɛ don an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ wa an tɛ b'u kɔ an b'a dɔn fana u ka hakilinaw u b'o réfléchi très bien yanni u k'a ta nka bamananw ko diɲɛlatigɛ kɔnɔna la ne hakili la bonya ka ɲi fɛn bɛɛ la maaninfin n'a ma ɲɛ i bɛ décision dɔ ta ka ɲɛsin maa ma a ka kan i k'a tigi labɔ a kalama i tɛ tɛmɛ réseau fɛ walima i tɛ tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ i bɛ tɛmɛ a da ani da de fɛ an kunnafonidilaw ɲɛmaaw b'anw yɛrɛ la ni o ye maison de la presse ye la moindre des choses olu tun ka kan ka olu de informer à temps sabula an y'a mɛn an ka ɲɛmaaw yɛrɛ da n'o ye maison de la presse ɲɛmaa yɛrɛ ye ko u tɛ foyi kalama ko nin na olu yɛrɛ balila k'a ye an ka bɔlɔlɔsiraw de kan a lagare o tɛ ko taabolo dɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna la maaninfin fɛn bɛɛ lajɛlen ka ɲi bonya kɔnɔ wa ni maa bonya donna fɛn min na ne hakili la i bɛ se ka fɛn fɔ o de la nka ni bonya ma don fɛn min na e ko ale masa jalakibali bɛ jigin la min ye parti politique mɔgɔw ta ye sa ne hakili la o ko kuma dɔw la a ka wusa sabula n'i y'a jateminɛ don tɛmɛnenw na an ka jamana tun bɛ dingɛ dɔw kɔnɔ ne ma fɔ sa ko parti politique mɔgɔw nɔya bɛɛ ye sa nka n'i y'a ta 100 sara la e ko 99 o tɛ olu ye u ka activités suspendus wagati kunkurunin don ne kɔni bolo wagati ma fɔ dɛ ayi a mana kɛ togo togo ne kɔni bolo an bɛɛ lajɛlen n'an b'an ka jamana in taa ɲɛfɛ n'an b'a fɛ an ka bɔ ɲɔgɔn na nɔgɔ la an ka to an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ nka jamana ɲɛmɔgɔ fɛnɛ k'u hakili to jamanadenw na kan surtout i y'a bɛɛ fɔ ka ban i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na tiɲɛ yɛrɛ la ji fɛsɛfɛsɛnin bɛɛ n'a tɛmɛsira don bamananw b'a fɔ cogoya min na n'a ma ye k'a fɔ ko nin kunnafoni mɔdɛli kɔni bɛ di kunnafoni kan ka sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ ka kunnafoni jate minɛ ne ka sɔrɔ taasira ni nasira min b'a la walima ne ka sɔrɔ kɔlɔlɔ min yɛrɛ bɛ se ka kɛ a ko kɔnɔna la kan surtout n'o tɛ ni a fɔra ko ka parti politique mɔgɔw yɛrɛ ka activité suspendi ne yɛrɛ kɔni bolo ni parti politique yɛrɛ mɔgɔw ko k'a fɔ ko olu bɛ démocratie kɛlɛ de kɛ démocratie kɛlɛ dun tɛ kɛ fɛn wɛrɛ la i ka jamana yɛrɛ mana fɔ ko fɛn min kan ka kɛ i kan k'i cɛsiri k'o kɛ jamana mana fɔ ko fɛn dagali tɛ wagati min na i kan ka o jɔ nka kan surtout
fɛn bɛɛ lajɛlen fana ka ɲi bonya de kɔnɔna la n'a ma ye k'a fɔ ko an ka tile filanin yɛrɛ la an ka jamana kɔni kɛmɛ ka sigi ka fɔ ni ka o boloda fasoden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ i ka ja an ka fɛɛrɛ tigila bulamɔgɔw yɛrɛ o de o fana kɔnɔna la ka na activité fana suspendue tan kan surtout ne kɔni bolo a kuma ka ca i n'a fɔ an ka fɛɛrɛtɔn tigiw caman bɔra ka u ka nisɔngoya yira k'a yira k'a fɔ i ko nin tɛ janfa de ye janfa mun kɛnɛ kan da don ni ka olu sɛgɛrɛ kan surtout ko ɲɔ tɛ ko olu kɔni m'a dɔn k'a fɔ olu ka activités ni jamana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mun na kan surtout nka fasiri caman kumana a kan k'a yira k'a fɔ ko hali n'a ma ye k'a fɔ ko nin ko ninnu bɛ kɛ n'a ma ye k'a fɔ ko sigi ka fɔ de bolo dalen don jamana marabagaw ni fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ u kan ka ko n'u jateminɛ yanni nin fana kana don kuma caman na ka sababu kɛ nin bɛna kɛ sababu ye an ka fɛɛrɛ tigilamɔgɔ caman bɛna dɛsɛ walima u bɛna ban yɛrɛ ka taa sigi ka fɔ in kuma kɛnɛ kan ka surtout ni an bɔra yen i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an yɛrɛ kunnafoni dilaw taa yɔrɔ i y'o bɛɛ fɔ k'o ban o ye bonyama don a ko la i n'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni balila ka nin ko in mɛn de bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ parti politique mɔgɔw ka activités suspendue ko a tɛ daga an kunnafoni dilaw fɛ ka taa u ka couverture kɛ kan surtout ko ɲɔ tɛ ko kɔlɔlɔ yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la o kuma in fɔli an fana ma a faamu kosɛbɛ ka sababu kɛ a ma walawala o tɛ ne ka sɔn a k'u walawala la ne yɛrɛ bolo hali n'a ma ye k'a fɔ ko nin modèle bɛ kɛ ne bolo Aki ni maison de la presse ni Irtel ninnu bɛɛ kan ka sigi ka kuma dayira ɲɔgɔn na walasa hakilinaw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na parce que a mana kɛ cogo o cogo Aki fana ye lagare de ye dɛ Aki nana sisan Aki nana Irtel sɔrɔ yan a nana maison de la presse sɔrɔ yan donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o cogoyaw bɛɛ don ni aw kan ka kunnafoni aw kan ka sariya ta sariya mun ni a bɛna kunnafoni dilaw kɔni concerné kunnafoni dilaw fana ka hiérarchie bɛ yɔrɔ min na aw kan ka se ka ani olu ka hakilila fara ɲɔgɔn kan haka ka ja hali ne bɛ se k'a to hali olu yɛrɛ ma u bɛ se ka kunnafoni dilaw wele ka hakilina in bɔ k'a bi bɛɛ lajɛlen tun bɛ fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogoya min na kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ a mana gɛlɛya cogo o cogo fɛn dɔw bɛ yen olu ka ɲi a kɔnɔna la fɛn dɔw bɛ yen olu ma ɲi a kɔnɔna la walasa bɔ bɛ se ka kɛ a kalama cogoya min na kan surtout nka kulukɔnɔmɔgɔ bɛɛ Amina ye ba tigɛko ɲuman ye an kɔni an ka bi dɔgɔkun kunnafoni belebeleba 2 mun bɛ yen ni sɔni sigilen don a ka kan surtout o de ye nin ye donc ni Ala sɔnna a ma an kɔni bɛ nin ko ninnu jateminɛ dɔgɔkun wɛrɛ ni ko minnu bɔra a kɔnɔna la Ala sɔnna a ma an da don o la an tɛ bi taa ɲɔngiri yan an b'a ɲɔngiri yan wara lagare yanni an ka ɲɔngiri halisa min ye an ka ɲɛmaaw n'o ye kunnafonidilaw ka ɲɛmaa ani jamana ɲɛmɔgɔ k'u ka jateminɛ kɛ u k'a lajɛ ka sigi ka fɔ kɛ i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na yaasa u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogoya min na n'o tɛ ni nin ko in taara tan lagare nin ko bɛ ɲagaɲaga wuli dɛ a ko mankan tan tɛ sabula an ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko kunnafonidila si kana sɔn Aki ka nin kuma nin ma n'a fɔra ko b'o cogoya la fɛn min daminɛ ye i ku kɔrɔta o laban tɛ ku bɔgɔti ye siga to o la ayiwa Ala ka ɲɛ ka d'a ma et puis ne yɛrɛ i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na sinon kunnafonidila caman bɛ yen mun y'a faamu k'a fɔ ko hali an ka fɛɛrɛ tigilamɔgɔw ka activités jɔlen ko baasiba tɛ a la k'a sababu kɛ komi a fɔra de ko a bɛna jɔ mais wagati fɛnɛ ma fɔ wagati kunkurunin nka caman yɛrɛ ka hakilina la sigi ka fɔ mun bɛ yen ni o nana ban u bɛ bila u ka hakiw kɔnɔna la nka ni kunnafonidilaw yɛrɛ fɛnɛ tilala ka fara a kan ne yɛrɛ bolo n'a fɔra ko ka activité jɔ ni mɔgɔ min b'i ka jamana yɛrɛ kumakan bɔ a ma se yɛrɛ a ka fɔ yɛrɛ ko kunnafonidila yɛrɛ kana na taa a kɛnɛ kan i yɛrɛ b'a jɔ hali a ma se yɛrɛ ka kunnafonidila yɛrɛ ka wele i ma faamuya e min yɛrɛ ye kunnafonidila hakili bila baara la dɔrɔn jamana y'a latigɛ ko ka nin kɛ tan ne kɔni a bɛ tilen ka fɔ an ɲɛna nanzarakan na ko nul n'est au-dessus de la loi maa si tɛ sariya sanfɛ wa maa tɛ se ka sariya sɔsɔ a fɔra dun ko minnu sigilen b'an kunna jamana ɲɛmɔgɔya la hali Ala yɛrɛ ko k'an k'u bonya
n'a ma ɲɛ k'a kɛra ten ni jamana ɲɛmɔgɔw ko a kɛra tan i bɛ to ko fɔlɔ ka jateminɛ kɛ hali ni kan k'i hakilina fɔ i b'o fana fɔ bonya kɔnɔna la ni karama kɔnɔna la nka ni an y'a jateminɛ ɲɔgɔn bolo an bolo ko Mali ko bɛna kɛ cogoya min a bɛ gɛlɛya dɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma ya Rabi o de kɔni bɛ an ka bi kunnafoni datugu ni kosɛbɛ ni Ala sɔnna a ma ka surtout dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a di an filɛlikɛ jɛkulu ma ladirala shukran